kau tebu na muso anga koni baye tani anga daman gulbali min anga meriye anda la ka faye ma bawo ma bano bina tugu kono mer de ganga tiki bismillah oya anga to siraye oya sharia siraye di ala e presidente ku ture sanfeya anga president no e modi boke da o dala ka karana ya segere de ku kawsan anga daman ka kuma illa sama ay poli minga se ku ture ye de ku kaw amba poli to ay pargene to kujigi ambi poli kaye aya kuna wolo jamana mau ya anga wele me ma wo manau nana kana president kumbe kujaranya amba bola anga tonguni ge minya no anga gouvernement ge no modi boye o bauko aya kuna wolo ajaranya jamane kuma mi ko ay boya da kola lagine president ka boya da anya ro ka president ka tore ka police e jeuni moto uma ka ko president ku ye bana na se biya kwa ajaranya aboyana makatu kila kwa na ka so o kala kuma ku golai moto mane ko tamanu ko president ma lagine ka wi suban ti sa amame ati de makalo kula ka wal makalo kele niko ma ba ke meta banya an gojera islam awar mai ikelengo ikele meyer o ma ba ke meta ba chene muso ko gojeri ka ka ko ka dana diga sike president o president ya sigi ibo de la ya ika ko ni fola fola president ya ngo o kala an kana an mali segere ya ka se an de ka mo de ala ya ka president kula moto mane ko lagina ma ba min dari ka kana lagina to nyama min dari ka kana jana muso anga koni kuye anga bunye kuye ko president kuma ni ma e bara ni mange akaranga ko abito bare ka bara ni maka na soro ma be wale di re ka anga fa ti ko ka bi ga dabla ye bara minu ke ka ta ka ko se di kala kana planga pati krelela no area awni lagire be ko ke otongele mina iye bara minu ngo la anga ngo iye kitanu abu tasira bete ako sendika ka bara la ede dala lagina ka sendika maunye kele folo folo minu ngera ka jira to la ka ko anga nyera so ka jira to la bara kele ka anga lafiya kuye kajira tawula ka bo iganda pendo kuye ndugu seka da kontro ku ka kola nu matenge o bala kola te ku dire do ke kwa ngango kwa ya adili di wala aka bo wala ni ma do maka wali na ka bi ako te meneko o te ndiga bara minayo ke wasro do ka dire banga ukaka sula do banga uka mamale ya banga utonga ka bwanda ala keme ka jedi umo odo ngani wili la kito kana koro odo ngata o bara koso o te ndiga bara tsara ka tsara jira ka do ka ko sini ma ka ko prabi bite ka yero so o thu bara jonna lagine ni dande bituri ile sa sangan kat akabi abi president hagri digi comité de coordination ngene erre ka comité de coordination 1954 ko lagri ako kabno tuma 1954 president ku tere de ya nyina hakilla ka ko panga prafi sendi kan minu banga jamana kono ya ko andi keme ka ambulo da ko wude ka anolo de keme jegella sendi ka wala wala hakilla faratu anga andi ka ko ka sendi kala anga sendi ka wala jamana kono kabno 1954 wode ale ko ya ji o bana semene ko lanye mundala ko la kutunu ale ka sababu yin koso ani tumu tume jemi na sendi ka kele na andi ka pula iji san sala ko kutunu ji o tla sababu yin jini da se buye da bari min dire awde ala ya yin ka sababu ko o de sababu kele koso ni para mu sera kana do ka ko biyo wal masini kene ana se ka nyero so parce que syndicat dia jira ko ka da politique mo ka ngi yero so tuguni ako se bene ko politique ju sigile
1946 ni RDA bitlak mami ni abor lagina kana anato ani suranga jamana mato na jera yenno para minu ngara pradi minu nyanyini ka ko parasungu yara soro ka ko parasungu la sia soro ina mo no konate ina fo wese kulibali ina fo presidente kutwe ina fo modo boketa woni kala ci kuma we minu ye gabari ka judi ka bangana la sara la sile la min sara uli ukai kiona wono du kai rawla sara la hara andale mula sini yesra jana kapla la balo le ye beti sa betu gele ye bla ya ako te mele ko ahli bala halibi ko sai singala la lagine erre ka ma pura tolle ka ke ko sai singala ye presidente kudu akene de ulla ki doy na do para mula pata kabno tuma ma kene fa ka wala odo do pe nga masira amma ta ko fe ale ka bar de le akene ko ale na jama ka kaman ko akini bala tugu ina ko RDA la grand conseil la Dakar ali de wuli ki doy na ba ka jama la fasa abu wuli ki doy ka ma jama la fasa abe akino kala min do do ma min umbe no ta Allah la libe para je unu ka jenya min umbe no ba an kontrola ma min bi te ko ti ha ko kere jira ka ko bara tugu jira ko ya de no te ki kaman ko ba akini jula ka ma ka na ko ako mami sura ka jira kado ka ko kala diplomu chama soli utise ka mate maye kala ni hakili ni nengu be nyambe me to ko ni mali wale ala de boto mala ka barka bila ala de ya jira ka ko kala da barka ka mutla akara de ko o so binge ay bara mi ngona ki be ko ala kala ka do mana anya ma wala dawani ko yoro ni ma so mani be mbo faraka o ye so nyandi nunga jam mene sa inda kuru mene sa sangan se bangoro ya sangan si sa ambara jele jamana be jela kata se badu angla we ma min tumba ay ma ba mu kan tambo suranga min tumala ay ma ba mu kambo se ku serkel ma min tumala ay ma ba tambo se ku makam min tumbe ina ni pamana de se ku ka do ko sange jara ne no de ko lu ka kundigi alanglew ya ngwe anya dwa kunga fa mo baji dala baji min nambi farafina angle ke ka bayana ande kongola ani banani doro mo mi nyam kumbe ka anye kike o presidente ku yo kala nyana o de marka kuma fole o kala nyana ali de tarna nye lagine ka sura angle o kembe ka so gine societe do o de kumbe ka jaman du ko sa france fe ali de taraw du ko do nyini nyena ka an farasu umlai anga jaman nyini ka ambalo to ala ali de cooperative utla anye jaman cooperative la be kima o do mbe a concertation ne parti la ko ni president o kala nyana de do mele ko ba min garo ko 1958 referendum o kera jogo mi bay o do président Kuka non voté 1958 o tumi ko abu ko ne ko ba ni fara min woni ma min de kila ni de bayika tigiya de do ale de ko tumo ma o do no ka ba ko sota aya ko sota fana ala ya nyaboro tun ka sura ka ma ba bolo o ko na bi ke ko ba sababu de bala ale bi yo ke na ke sababu fulai an ga ngo to aye o tuma bi wana be na do ka ba yin se ka independent ka ko ta ko bi ka le kala ki ni ita nyane ko da ko la ko zaman ko fana ko ba ndo niya ka ko nyanye mingera sigiri ani nyanye mingera ko na tiri o yanga be jira parce que ere fana do mi voti te bene RDA faso bay ambe be fali bala jena mudo ade misiri na ma ko ba vote de fana no ngo foso an tlatnala kambulo fara ka boyana nga ko sai nani president mudi boy nyanye ni nge sigiri anu nyanye ni nge fona kiri o ya jira ka ko kom kona da foto mi zaman ko to ko na kan dale do ka ko bade ma flaka kele abi sisi atasma timana to minun tumani hagil na ni wanje o wala yeno du le nyambula na se ku ture da fa ko na ngala ka ko na jira min kero o jes la ko Casablanca ade ya me mo be radio écouter mo ma kala ne no bi no kala wi nyanya ni Casablanca aya me président ko mo be Modibo ka mo be Mohamed Seng be Mohamed Abdou Nassar be fa anga ma minu ndala nu yenyu anya ko nyeme ngolo la ayo me aya te bongala
o bɛɛ sariya k'a jira a la k'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra ko don min bɛnnen don Damani ko a ko an k'an ka président Seku ko min y'a bila ne ka indépendance ta maa don faso ko ka bɔ a ma kojugu mɔgɔ don an ka maakɔrɔba minnu tigɛra n'olu tun ye kojugu ye olu ka hakili ma bɔ a kɔrɔ tun kelen a b'a ese ka maa saba ko o la o ma ko ɲɛma minnu tɛmɛna a fɔlɔfɔlɔ ye alimami samori ye a filanan ye amadu seku ye lamjurube a sabanan ye babima sikaso Damani ko maa min hakili dalen bɛ comme président Seku cogo o y'a to k'a fɔ an tɛ se ka maa ko jɛɲɔgɔn na f'u ka o mara an tɛ se ka taa kɔrɔ sidi hakili bɛ nin faama fanga ninnu de kan maa min hakili dalen bɛ ninnu kan k'a fɔ sini i kan k'i yɛrɛ sɔrɔ sidi ninnu tigɛ bɛ ka diɲɛ tila k'a ɲɛ ka to o tiɲɛ nɔ maa min hakili dalen bɛ ko se ka to maa ka mara kɔnɔ ko maa o de y'a sababu y'a to an filɛ jɔyɔrɔ min na n'a sera k'o kɛ o yɔrɔnin fana Damani ka o kuma min jiri ni baraka a man ca ni baara nin kɛ o b'an ka fɔ Seku cilen yan 1990 an ka mɔɔw dɛnsɛnna ne yɛrɛ wolofa bajigi maa min to a fa ye a n'a fani jeni lamba alpha o ni maa 1,300 bɔra kɛlɛkɛla Segu yan ka Alimami Samori tigɛrɛ u taara sɔrɔ fo Tabakala u y'a jɛra ka kɛlɛ kɛ fo tubabuw ni ye sera an na don min n'a ka faga ye k'a u disperser u bɔlen fɔ ɲɔgɔn na ka taa ni Alimami ye Gabon anw ka mɔɔw Mutaga ani Babemba denkɛ fila fo Tarawele ani Madi ka taa n'olu ye k'u bila Tumutu ye san 5 kɛ tubabu bolo ye ka sɔrɔ k'u bila u ka n'u faso la o fɛn y'an fana ko fɔ maa min hakili b'o ko comme Seku a ko tɛmɛnen kɔ anw ni Laginɛ an bɛɛ bɛ fɛn kelen na an bɛ kurun kelen kɔnɔ an bɛ wari kelen na maa o maa n'o bɛ jamana kɔnɔ yan président Seku ka baara o diyara an ye olu ɲɛ na a ko o tɛmɛnen kɔ Seku a tɛ Seku la kɛlɛ président Seku ye parce que Barema ko kuma ka élection na 1956